ni minɛna jɛnɛya la ko k'i farala kɛlu n'i ye suɲɛni kɛ ko k'i bolo tigɛ nin dama o tɛ baasi ye o mais jɔnni de ko i bɛna o kɛ Mali kɔnɔ yan. An bɛ t'o kiiri ɲini i yɛrɛ ka wajuli kɔrɔw la yen. Ne t'o ayi an t'o fɔ dɛ. An b'o ɲini kɔrɔlen la yen. Montage kɛlaw b'o tɔ ɲɛnabɔ yen. An bɛ jɔya fɔlɔ. Duwatu minnu bɛ ansaru la a ye sabali a ye Ala wele tiɲɛw kan fɛn o fɛn bɛ se ka kɛ sababu ye ka degun se an ma a sigiyɔrɔw la n'o toli tɛ fɛn jɛ so bolo bɛ tigɛ yan jɛnɛyakɛla bɛ faga yan bilahi o don bɛ na o bɛ kɛ Mali kɔnɔ yan. Ma mɛn e ka segin a kan tan. so bolo bɛ tigɛ yan jɛnɛyakɛla bɛ faga yan bilahi o don bɛ na o bɛ kɛ Mali kɔnɔ yan. Ala tɛ fila ye o kelen de don. Alors 90% musulmans bɛɛ tɛ se ka maga kuranɛ na silamɛ bɛ yen wa nziri tɛ wa mais silamɛw bɛ na silamɛw bɛ na ala kuranɛ bɛ na ta yan. Yɔrɔ o y'u ka prétexte dɔ ye ayiwa n'u sera faamaw ma ye ni intégriste don kuranɛ ko kuma de b'u la kuranɛ ko kuma tɛ jɛn da a y'a fɔ a tigi kafiri. mɔgɔ minnu b'a fɔ u ka jamana kelen dɔrɔn u k'o di an ma diɲɛ kɔnɔ ya jamana kelen k'a sariya bɛ yen u k'a jamana fɔ diɲɛ bɛɛ kɔnɔ a tɛ yen o kumana Mali bɛ k'a dama jamana ye anw de bɛna a kɛ yan kira de cira anw fɛ yan. mɔgɔ o mɔgɔ ɲinɛna kuranɛ kɛli kɔ ka kiiri tigɛ kafiri don a b'an kɔnɔ an b'a kan wa a bɛ kɛ fana. Ma mɛn e ka segin a kan tan. mɔgɔ o mɔgɔ ɲinɛna kuranɛ kɛli kɔ ka kiiri tigɛ kafiri don a b'an kɔnɔ an b'a kan wa a bɛ kɛ fana. Amin sabu a bɛ kɛ mais an bɛ jamana min kɔnɔ c'est laïque non Mali laïque don Mali ye laïque de an faso de don anw ye silamɛw de bon an bɛna ɲini de n'a sɔrɔla laïque don maa t'anw bolo tigɛ dɛ an yɛrɛ de b'an yɛrɛ bolo tigɛ sabu an ka diinɛ tɛ taa n'o tɛ o bɛna kɛ maa tɛ anw faga dɛ an yɛrɛ bɛna an ka jɛnɛyakɛla faga an yɛrɛ bi jɛn n'o de ye laïcité ye tiɲɛ ye mais ne ta ye n bolo ye ni n ko a ye n bolo tigɛ ka bɔ n na dɔ k'a fɔ a tɛ tigɛ n b'a tigɛ ne ta don n bolo bɛ tigɛ min bɛ démocratie contre la ne ka e bolo tigɛ démocratie t'o de fɛ mais ne yɛrɛ bolo o bɛ walo ka bɔ a la pewu produit munnaw bilennen tɛ nin o ma bɔ fiɲɛ la k'u bilen wa démocratie wulila ka plaignɛ ko munnu bɔra farafinya la wa alors ni ne ko n b'i bolo tigɛ démocratie bɛ se k'i plaignɛ ne ta tɛ n bolo ye wa anw minnu ye silamɛw ye kuranɛ bɛna anw bolo tigɛ yan don dɔ la. Ma mɛn e ka segin a kan tan. anw minnu ye silamɛw ye kuranɛ bɛna anw bolo tigɛ yan don dɔ la bere ti ta muru ti ta maa ti ɲini an b'an ka Ala fɛ wa anw b'an bolo tigɛ an da y'an bolo ye o bɛna kɛ tarima faamu de politique kuma ti yan k'a fɔ i bɛ taa Hayidara ka kuma dɔ de fɔ ko Hayidara ko ta la n'i ma min mɛn micro la Hayidara m'a fɔ. aw tulo bɛ nin bɛɛ la a tɛ se k'a fɔ ko an m'a mɛn n'an m'a mɛn maa o maa t'a dɔn min bɛ jamana kɔnɔ e m'an ka jamana mara. alors tolérance jamana cili tolérance o tɛ jamana mara cogo ɲuman ye. n b'a fɔ an ka sɔrɔdasiw ye olu de bɛ fanga na bi fanga ye dɔ bɛ na dɔ bɛ taa ye foyi o bali foyi. u ka u janto fɔtaw la alors ni a y'a bɛɛ toléré sini ka jugu bi ye n'an ma wuli k'aw jɔ. e ni min kɔntana o de bɛ wuli ka faso cili kuma fɔ i b'a fɔ faama tɛ yen ka faso cili kuma fɔ k'o ye Ala ko ye k'o ye wajuliw ye k'o ye kutubaw ye k'olu de bɛ siran Ala ɲɛ. o la hɔrɔn ye hɔrɔn de anw tɛ fila fɔ k'an sa. aw de ye fila fɔlɔw ni kɛmɛ fɔlɔw ye wallahi aw dabara de ko cu aw dabara de ko ca.